dans les villes d'enfants, nous avons des petits enfants. Il se faut qu'on a les pays. Pour la télé, nous attendons. Parce qu'on a la on se fait là, et le négat, on a face
pour la chienne de Baki Activity, c'est la Yola. Tiki never they that eat away. What the friend can say us away. Quand ça va les cartes pour salir sans faire, même on te fait là, à ce qu'il faut faire la non mais. Ah c'est nous déjà. Pas ça va nous faire. La caméraman me dit que tu peux poser là, les gens vont voir. Parce que quand on a les les bâtiments, non, de la route d'affaires. Mais attends, Sangale papa, sangila papa, sansaba papa, na pikra benati ese korolomone. Ibala do magazine. Tadi ajira sigi magazine. Badi jina be do jina dige do ne yiru guru be nyomlo ko jina baba ila magunya jina. Digi akato tani, sirufu be waso ala kira Muhammadu le la dafi be waso ni shiadi. Ebi na yego na kwezi. Ebe wala jini bara jere amadalo, wala jini bara tukutu wala jini kebe sama ni pitoro ni kone. Naka wala jini dafa, kami kira wala fala chomina. O yala tomina mina o yala dafi la ni. Lagi baba, si se resu ke ko yala ele modo. Baba ite no fa ile kata fala cha o ta ni. Ebe ba ni na kunga ke do ko ko e bi ko ne ko ila. Ni kala ko ma di na ke jere mani. Bari ko ma ta mo fa jere ma. Kala si wole ti jadi la si wole ngam ko la mesele wole ba kontra ni mesele wole ko ta samare afrasa wole ko kina e kamera ka kontra ni ya ba ma do wole ka si ba do de ne ma ha jo ni ne ko wole se de ma ka to ba ne ha o de de la be se ba fa ge ni shlo mo ne kele to le de ne ko ba ba ki se ba wala ne kele mo do ni yo de ko ko Kabe sumawuli. Akarika sukuto ya tiri kune. Bana mafe kami kurumna jamaka tigero dan kurunya kleme mafe kami kurumna jamaka Laila jina ko nda wiare. Baba. Kadena do ye baba. Kono wangu ya baba. Aduna ya baba. Awa ya ko ya majina ya baba. Mɔgɔw bɛ challenge kɛ n'a ye TikTok kan mɛ u m'a dɔn dɔnkili in nana cɛ min na a yɛrɛ de ye nin ye wa min y'a dɔn wɛrɛ de fana bɛ jugu la hey taa ko dɔ kɛ n'a ye ɲinɛ ni gansan 20 san fɔli kɛ i bɛ se fɔ
Bajina tigi da wari di mo fo la ma ga kla ka ta na o te ba ade to ke bana ne fo ma ga ni wati mo ne ba te mi ne na tu ga fe ba sa na le ura so e ta ba ni me ne ke ni ya fa to la ba ga ga ba wechi Mɔgɔ fa de fu ye mɔgɔ fa la yɛlɛ ni bɛɛro ni mɔgɔ la yɛlɛ ni bɛɛ jamana ma fu ye mɔgɔ fa la yɛlɛ ni bɛɛro baba ni siran la yɛlɛ ni bɛɛ sɛbɛn ne ka ɲɔgɔn la o de kɔni ne ka kɛ tɛmɛ dɛ joli ma ka yɛ joli tɛ kelen ni joli ye lafiyalen a fɔ ba ka ɲɛna ko mobili foyi de kɔnɔ n'u na farafinna dɛ ni samara sɛgɛn na ten ka jɛ ɲɔgɔn ɲɛna o ye tiɲɛ maa sɛbɛn ka ne sɔn mobili la mobili mɔtɛrɛ cɛnni maa soma caman kɛ kɛlen ye bɛɛ bɛ moto mobili san caman kɛ ɲani maa soma kɛmɛ ni ye fana nɔgɔya. tigi muso sɛgɛn ne cɛ de b'a la cogo dɔn kɔrɔbɔli ma bɛ dugu ma kɔrɔ de jigin n'o t'a tɛ bin bolo falen dɛ. ne ni yɛrɛ bɛ taa kɛlɛ ma ka jɛbugu tɛ wele a ja kɔrɔ la sa wele ka dɛgɛ wele wele ni. baba i ma kuma mɛn. ka ala ka abu fana wele kɛ kɔfɔ kɔnɔ. ka na cogo y'a fɛ dɔ fana wele ka iso. ale ka ne so sɔrɔ la a jɛ ɲɛna. namu. ka iso yɛrɛ wele kɔrɔ ma musa ba jɛn wa deli ka bɛɛ ka abu sɔnna ke jɛnɛ na kɛra ɲɔgɔn fana mɔ mɔgɔ in man ca dɛ. baara ni kɛra bonya la kɛra dama kan ba jɛn ma kɛra mɔgɔ ni kɛra e tɛgɛ tɛ ɲɛ kan e fana mɔni kɛra ba jɛn ni bila ni yɔrɔ min ma se ka mun. kama ne dɔw bɛ sɛnɛ muso b'a ka di ka di ɲɔgɔn ma dɛ. baba ko babu man tile kɔfɛ. ye ɲɔgɔn dama de ka di yɛrɛ bɛ. ko a mako bɛ mɔbili de la ko mɔbili ko b'a la ko parce que ko layiru caman nana k'a ma bɔ a sira fɛ. i ko dafiya i ko dabe i ko dafiya i ko layiru i ko dafiya i ko hɔrɔnya i ko dafiya i ko yɛrɛ i ko dafiya i ko dɔɔni ni bi da farafinna bɛɛ bɛ siran mɔgɔ min na o de ye dafiya lɔnni na baba e kɛli mɔkɛ wa ne yɛrɛ kɛra n fa ye n'anw jɔla bi ka fasiya kɛ ɲɔgɔn na o bɛ bɛn dugu ko k'a mako bɛ fɛn na o tɔ tabi bɛ e yɛrɛ kɔnɔ parce que sunkuruba kanukun ye kɔlɔsi bɔ de ye n'a bɔnna o ma i b'a ka jɛ bila. namu bigi ko k'a f'i ye k'ale ti layiru ta ko fɔlikɛla ka juru da ale la parce que a tɛna layiru ta o ye yɛrɛ dɔn fɔlɔfɔlɔ ye ko mɛ k'i sera ale fɛ Burukina i ma semaine kelen kɛ a ma semaine fila kɛ ko a ye waati min kɛ ɲɔgɔn bolo ko ale ka jinɛ ko ye min ye fiki e de bɛ se k'a fɔ n'ale y'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ k'a waso la ko n'i y'a ye e y'ale deli bolifɛn na e b'a dɔn a bɛ se k'a di o de kosɔn ko i b'a fɛ ale bolo komi ale t'a layiru ta ye dɛ ko mɛ ni lɔ minɛ ni garisɛgɛ donna la ale baba bolo a bɛ d'i ma o don k'o de ye kɔrɔfɔ ye k'a bɛ saɲɔ jansa k'an dere jansa ka doso den n'a ba jansa ka soma den n'a ba jansa ka jinɛtigi den n'a ba jansa ka weba na den bɛɛ jansa sisan ba tan dugu k'a fara i ka wari k'a kɛra 30,000 ye ni tɔgɔla tɛ ne fara l'o ka wari kɛra 40,000 ye ɔ jeli fɛn fɛn bɛ yan 10,000 k'a di wari kɛra 50,000 ye o ye tiɲɛ a ɲɛna.